Degeli baara dɔw kɛra ni dali ye ka marifa ci min kɛra Côte d'Ivoire finitigiw ani Faransi finitigiw cɛ. Nin ye degeli baara labanw de ye min bɛ ka kɛ jamana fila finitigiw fɛ. Faransikaw ka finitigiw dagayɔrɔ la Port-Louis, Abidjan, jamana faaba kɛrɛfɛla la. Tile damadɔ dɔrɔn kɛrɛnkɛrɛnnenya la février kalo tile 20, Faransi jamana finitigiw ka nin dagayɔrɔ in bɛna labila ka di Côte d'Ivoire jamana ma. Donc on est sur une séquence. An bɛ baara sira labanw de kan min nafa ka bon n'a fanga yɛrɛ ka bon kosɛbɛ. N'o bɛna laban ka kɛ ni an ka dagayɔrɔ labilali ye Port-Louis ka di Côte d'Ivoire jamana finitigiw ma. Min baaraw sigira sen kan ni hakilijagabɔ ye wa an ye baara kɛ a ko kan de waati jan. De manière bilatérale. Ni y'a kalo caman ye jamana fila ninnu finitigiw kelen do ka wulikajɔ labɛnw sabati min bɛna bila tarigu kɔnɔ. Jamana fila bɛɛ ka bandiri bɛna gulon fiɲɛ la. Colonel Romier Kofi ye Côte d'Ivoire jamana finitigi ye. Nous devons an ka hakilina yetaw yɛlɛma an ka marayɔrɔ kɔnɔ yan n'o ye caserne ye. Nin kogo min filɛ nin ye finitigiw ka commandement kɛrɛfɛla la tun yelen do ka ban. Faransi jamana finitigi minnu bɛ Côte d'Ivoire jamana kan nin sɛbɛnni minnu bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye bɛna bɔ yen wa o kɔfɛ an yɛrɛ ka finitigiw ka commandement min bɛ an ka dagayɔrɔ la min bɛ wele ko camp général de corps d'armée Ouattara Thomas Touba Dakin. Côte d'Ivoire jamana kɔni jatilen do i n'a fɔ Faransi jamana ka teriya sira jamanaba dɔ farafina gunkana kilebiyan fan kan. A bɛ ɲini ka se finitigi 1000 ɲɔgɔn ma minnu bɛɛ lajɛlen tun labilala ka n'a ye. N'u ka baara dɔ tun kan ka kɛ jɛkulumaw olu kɛlɛli ye ka fara u ka wulikajɔ dankariliw bɛɛ lajɛlen kɛlɛli kan Sahel kɔnɔ. Sanko jamana minnu bɛ ka taa farafina gunkana kɔgɔjidayan fan fɛ n'o bɛ wele ko Golfe de Guinée. Fo ka se nin waati laban ninnu ma Faransi jamana finitigiw ni Côte d'Ivoire jamana finitigiw kɔni bɛ u ka degeli baaraw la min bɛ ka kɛ ni muguci ye ani fɛnɛ ka fara degeli yɛrɛ siraw taabolo yirali kan kɛlɛ fan fɛ. Ni muguci degeli yɔrɔ min filɛ nin ye Faransikaw ka finitigi adjudant chef Frédéric de bɛ ka kɛlɛ degeli kɛcogoya fɔlɔw jateminɛ ni Côte d'Ivoire jamana finitigiw ye nin yɔrɔ in na yan. Ensuite, tout ce que vous voyez, le bardage, là, en fait, ça cache. Anw bɛ nin yɔrɔ in na yan ni jateminɛli cogoya fila de ye. K'u ladi k'u dɛmɛ ne yɛrɛ min filɛ nin ye ne ka fan ye ka cogoyaw yira u la u bɛ se k'u yɛrɛ ka taa siraw dɔn cogo min na. Pour de façon à l'orienter. U bɛ se ka k'u yɛrɛ ye cogo min na ka nin degeli baara ninnu lawaleya. Nin degeli baara yɔrɔ minnu bɛna labila Faransi jamana finitigiw fɛ baaraw sigira sen kan fan fila bɛɛ lajɛlen ka hakilina kɔnɔ walasa ka se ka Faransi jamana finitigiw ka yeli dɔgɔya farafina gun kan.